Wele daga n'o min bɔra an karamɔgɔ a Sɛki Ali Badara Sangare yɔrɔ la, a k'a b'a da alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen tulo kan, a terikɛ a n'a kanubagaba ni o ye Burama Kulubali ni Orange Money cakɛla don Doyila kɔnɔna na. Fɛn min ye ale ka muso filanan ka kɔɲɔ bi alamisa mɛ kalo tile 21 san 2026, dunanw bɛ bisimilali daminɛ Wakɔrɔ Sajobugu kɔnɔna na fo ka taa se jumadon ma mɛ kalo tile 22 san 2026. An karamɔgɔ a ko k'a da lamɛnbagaw ni kanuɲɔgɔnw ni jɛɲɔgɔnw ni balimasiraw ni terisiraw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ka taa nin kɔɲɔ belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ Wakɔrɔ Sajobugu kɔnɔna na. Fɛn min ye zikiridalaw, olu welelen bɛ nin kɛnɛ in kan fo ka taa se wajulikɛla ŋanaw ma. O dɔ ye an karamɔgɔ a Sɛki Ali Badara Sangare min y'a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a di Ala ma. Ale welelen bɛ nin kɔɲɔ in kɛnɛ kan Wakɔrɔ Sajobugu kɔnɔna na. Fɛn min ye sini juma mɛ kalo tile 22 san 2026, an karamɔgɔ a Sɛki Ali Badara Sangare a bɛna wajuli belebeleba kɛ Zeta juma kabula kutuba la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn don hɛrɛ la, Ala ka ceri hɛrɛ la, Ala ka taga ni mɔgɔw ɲuman ye, Ala ka segin ni mɔgɔw ɲuman ye ciba kanu kosɔn. Sɔli ala Muhamɛd.